Assalamu alaikum. Aw bɛɛ lajɛlen folen don, aw denkɛ n'aw balimakɛ de don, Malikura chaîne toujours ka na bi ka bɔ pour que ka explication dɔɔni di. Donc comme an ka cours, an ye cours min kɛ informatique base kan, bon, a kun cɛra an ka vidéo tɛmɛnen na. Donc bi ka bɔ ka yira aw la an bɛ fɛ ka taa taasira min na, n'Ala sɔnna ma, an bɛ fɛ ka cours kura minnu bɔ kɔsa in na. Donc ka n'a ka explication dɔ d'aw ma. Donc aw ɲɛ bɛ min na écran na, n ye min kɛ, o de o bɛ wele ko mind map, i n'a fɔ kunkolo carte, c'est-à-dire hakilina carte. Donc yan y'a sɛbɛn ko Malikura programme. Donc programme Malikura chaîne, n bɛ fɛ ka programme min kɛ, ka cours minnu di chaîne in kan, olu bɛɛ de faralen ɲɔgɔn kan de filɛ nin ye tan. Donc an ɲɛ b'a la yan en jaune, introduction à l'informatique, an y'o de kɛ sisan, i n'a fɔ architecture logicielle, olu filɛ yan, architecture logicielle, matériel logiciel, an y'o kɛ, système binaire, octal, hexadécimal ani décimal ninnu, n'u ka conversion ninnu, an y'olu bɛɛ kɛ. Les unités de mesure, an y'o kɛ. Information bɛ représenter ordinateur kɔnɔna na cogo min, a texte ma ni a image ma, an y'olu bɛɛ kɛ. Donc o de nin kɔni an y'o kɛ. Donc an ɲɛ b'a la cogo min, o ye fitinin de ye, an bɛ fɛ ka min kɛ, o ye fitinin ye o kɔnɔna na. Donc o tɛmɛnen kɔfɛ, cours wɛrɛ minnu b'an bolo ka kɛ, réseau bɛ yen, i n'a fɔ réseau in kɔnɔna na, donc fɛnw dɔnniya ka ca a kɔnɔna na. Administration réseau bɛ yen. Donc administration réseau kɔnɔna na, o fɛnɛ kuma caman b'o kɔnɔna na, i n'a fɔ les différents protocoles réseau, i n'a fɔ bɛnkan min bɛ réseau ninnu na, ani administration des équipements Cisco, an bɛna o fɛnɛ lajɛ, ani introduction au réseau, an bɛna réseau kɛcogoya yɛrɛ lajɛ. O tɛmɛnen kɔfɛ, an bɛna programmation fɛnɛ ye. Donc an bɛna langage de programmation dɔw ye. Donc ne bɛ se ka minnu di, o ye langage Python ani langage C. Donc n bɛna olu fila cours kɛ n'Ala sɔnna ma. Ani développement web, mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka site web ninnu kɛ, donc an bɛ se an bɛ cours di o fɛnɛ na. Donc HTML, CSS, JavaScript o ni PHP. Donc ne bɛ se ka n da don olu naani de la quoi. Donc o tɛmɛnen kɔfɛ, cours wɛrɛ min bɛ, cours ba min bɛ, o ye administration système. Ale kɔni ye cours belebeleba de, parce que ale ye kuma caman, kuma caman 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 yɛrɛ yɛrɛ de b'ale kun kan. Donc administration système na, an bɛ se k'a tila tilayɔrɔ fila. Bon, tilayɔrɔ fila wɛrɛ bɛ yen, mais olu c'est pas la même chose. Donc Linux bɛ, Windows bɛ. Donc an bɛna a fila bɛɛ kɛ. An bɛna administration Linux kɛ, an bɛna distribution min utiliser, o ye Debian, o ye CentOS. An bɛna tila n'an donna o chapitre ninnu kɔnɔna na, an bɛna o bɛɛ walawala aw ye. Donc Windows fɛnɛ bɛ yen. Donc an bɛna Windows bɛ administrer cogo min. Bon, a bɛ Windows, bɛɛ bɛ Windows min don aw ka ordinateur ninnu na, o administration tɛ quoi, c'est l'administration des Windows Server, i n'a fɔ serveur Active Directory ninnu, serveur DHCP, DNS, olu n'a ɲɔgɔnna camanba. Donc an bɛna o bɛɛ ye. Donc langage de scripting mun b'a la, mun ye PowerShell, donc an bɛna o fɛnɛ ye, mun bɛ se k'a to an bɛ fɛnw automatiser, pour automatiser les tâches sur les serveurs Windows, ani administration avancée, i n'a fɔ stratégie de groupe ninnu n'a ɲɔgɔnnaw, an bɛna fɛn camanba de ye o kɔnɔna na. Donc Linux fɛnɛ kɔnɔna na, c'est pareil, an bɛna scripting ye, ale ka langage de scripting ye Bash de. Donc an bɛna o ye pour ka se ka fɛnw automatiser Linux kan cogo min. Bon, les commandes de base, an bɛna olu fɛnɛ ye, l'architecture du système, an bɛna o ye. Donc ale fɛnɛ administration avancée na, système de fichiers ninnu, an bɛna o bɛɛ ye, ani service minnu bɛ se ka installer ale fɛnɛ na, an bɛna o bɛɛ ye. Donc o tɛmɛnen kɔfɛ, ni Windows ni Linux tɛmɛnen kɔfɛ, donc chapitre fitinin fila bɛ yen, enfin branche fitinin fila bɛ yen, o ye supervision ale ni DevOps. DevOps tɛ dɔwɛrɛ, o ye administrateur ni développeur k'u ta k'u ka dɔnniya fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ n'o ye. Donc o kɔnɔna na, dɔnniyaw dɔw wolola o kɔnɔna na. Donc an bɛna dɔ don olu la quoi. O ye Docker. Docker ye min ye, o ye système de containerisation ani virtualisation kun bɔlen dɔ dɔɔni, mais ani mais virtualisation tɛ quoi. Donc an bɛna an da don o la, k'an da don automatisation na, ani Elasticsearch. Elasticsearch ye min ye, c'est Système de gestion de log de don, enfin base de données de don, c'est une base de données, base de données de don. Bon, an bɛna Terraform fana lajɛ. N'an sera olu ma, an bɛna olu bɛɛ ɲɛfɔ. Bon, supervision fana bɛ yen. Supervision tɛ dɔwɛrɛ ye. Supervision, ale ye min ye, o ye ka se k'i ka système kɔlɔsi, c'est-à-dire ni erreur kɛra yɔrɔ min ou bien ni panne kɛra yɔrɔ min, i ka se ka alerter k'a dɔn k'a fɔ ko a nin yɔrɔ tiɲɛna, nin yɔrɔ, nin yɔrɔ, nin kɛra yen, nin kɛra yan. Donc o la, historiquement, Nagios bɛ yen, Zabbix, Zabbix fana bɛ yen, Grafana bɛ yen, Prometheus bɛ yen. Donc ninnu tɛmɛnen kɔfɛ, a n'an fɔrɔla, n'an tagali ɲɛfɛ yɛrɛ yɛrɛ, an bɛna don chapitre cybersécurité, chapitre cours kɔnɔna na quoi. Bon, ne yɛrɛ ka spécialité ye cybersécurité, mais ale problème ye min ye, pour ka se k'a dɔn ale la, f'i ka se ka an ye minnu fɔ ka tɛmɛ, f'i k'olu dɔn kosɛbɛ déjà ka tɛmɛ. Donc i n'a fɔ par exemple sécurité des réseaux, n'i tɛ réseau dɔn, i tɛ se ka réseau sécuriser. Donc sécurité web fɛnɛ b'o cogoya la. Sécurité des systèmes, c'est pareil, n'i tɛ système kɛcogoyaw dɔn, i tɛ se k'o sécuriser. Donc an bɛna tila k'an da don ninnu bɛɛ la: la sécurité des réseaux, la sécurité web, sécurité des systèmes, sécurité des systèmes Windows ani Linux. Bon, sécurité organisationnelle fɛnɛ bɛ yen, an bɛna essayer k'an da don o fɛnɛ na, mais ale, c'est un peu compliqué, parce que ale ye fɛn min ye, o ye sécurité yɛrɛ miirina bɛ taa cogo min entreprise kɔnɔna na ou bien cakɛda kɔnɔna na, entreprise miirina bɛ taa cogo min stratégiquement quoi. Donc o la, SMSI bɛ don o kɔnɔna la, analyse de risque bɛ don o kɔnɔna la, risque ninnu bɛ gérer cogo min, olu bɛɛ bɛ don o kɔnɔna na. Donc branche wɛrɛ bɛ yen, o ye développement sécurisé. Donc an bɛna an da don o la dɔɔni. Donc n'i bɛ programmation kɛ ou bien n'i bɛ développement web kɛ, donc i bɛ se k'a kɛ de façon sécurisée cogo min pour que ka vulnérabilité éviter cogoya bɛɛ depuis i bɛ ka i ka application miirina ta quoi. Donc an bɛna fɛn wɛrɛ ye, c'est le système Kali Linux. Kali Linux ye système dɔ, distribution Linux de don, mun dabɔlen don mɔgɔ min bɛ sécurité kɛ quoi, a dabɔlen don olu kama. C'est-à-dire, en fait, système Debian de don ka outil de sécurité caman baden k'a kɔnɔna na. Donc ensuite, n'o bɔra yen, an bɛna don cybersécurité yɛrɛ a yɔrɔ dumanba kɔnɔna na, min ye analyse forensique. L'analyse forensique, ale, u y'ale ta ka bɔ criminologie de la, c'est-à-dire ale ye min ye, ale bɛ, aw bɛ se k'a ye i n'a fɔ ni mɔgɔ sara par exemple, donc n'u bɛ fɛ k'a dɔn fɛn min y'a faga, tout ça, tout ça, u bɛ autopsie k'a la. Bon, nin fɛnɛ ye ordinateur ninnu ani électroniquement fɛn ninnu ka autopsie dɔnniya. Par exemple, on peut faire de l'analyse forensique sur les systèmes Linux. An bɛ se k'a kɛ, a bɛ se ka kɛ analyse forensique à froid, a bɛ se ka kɛ analyse forensique à chaud, ou bien u b'a fɔ a ma ko live forensique. Live forensique tɛ dɔwɛrɛ ye, o ye mémoire RAM, i bɛ mémoire RAM kɔnɔna de ta k'o copier, k'o kɔnɔna lajɛ fɛn min bɛ yen. Donc analyse à froid, o i bɛ disque dur kɔnɔna de copier k'o kɔnɔna lajɛ fɛn min bɛ yen. Donc ensuite, an bɛ se ka, an bɛna analyse forensique lajɛ sur les systèmes Android. Donc i bɛ se ka information ninnu ta cogo min. Donc an bɛna forensique fɛnɛ lajɛ WhatsApp application kan quoi, ani le forensique sur les systèmes Docker, an bɛna olu bɛɛ ye. Ensuite, o tɛmɛnen kɔfɛ, branche wɛrɛ bɛ yen, u b'a fɔ o ma ko pen test ou test de pénétration. Donc an bɛna don olu kɔnɔna na, an bɛna introduction dɔ ye o la. Donc i ka cible, i bɛ se k'i ka cible ninnu identifier cogo min, l'identification active et l'identification passive, ani social engineering. Social engineering tɛ dɔwɛrɛ, dɔnniya de don, c'est à dire i bɛ se k'i i ka victime kunkolo ɲagami cogo min quoi, pour que a ka se ka fɛn dɔ d'i ma, a man kan ka min d'i ma quoi. Yan ye escroc, escroc bɛ kalan cogo min, o de ye social engineering dɔnniya quoi. Donc déni de service, o ye ka se ka serveur ou bien machine dɔ ka information caman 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 pour que a ka se ka saturer, a kana se ka réponse di bilen quoi. Donc ani attaque server side ni client side, o ye attaque minnu bɛ kɛ serveur ninnu na ani attaque minnu bɛ kɛ client ninnu na, an bɛ tila k'an da don olu bɛɛ la. Les attaques web, les attaques réseau sur les réseaux sans fil, i n'a fɔ fɛn min ye wifi ninnu n'a ɲɔgɔnnaw, donc attaque minnu bɛ se ka kɛ olu kan, ani reporting, parce que yan piratage de don, mais c'est piratage de façon éthique. I b'a kɛ entreprise de la, c'est-à-dire entreprise de b'i wele, i bɛ na, i bɛ u ka système, i b'a essayer ka don a kɔnɔna na pour k'a yir'u la k'a fɔ ko faiblesse bɛ nin yɔrɔ la, faiblesse bɛ nin yɔrɔ la. Mais n'i tilala, f'i ka rapport de kɛ. I bɛ rapport bɛ dilan cogo min, an bɛna an da don olu bɛɛ la, ani contre mesure ninnu, i bɛ se ka contre mesure minnu ta. Ni vulnérabilité min yera i ka système kɔnɔna na, i bɛ se ka contre-mesure ninnu ta, i bɛ contre-mesure ninnu indiquer cogo min, olu n'a ɲɔgɔnnaw. Donc olu bɛɛ, an bɛna an da don o bɛɛ la kosɛbɛ. Bon, aw ɲɛ b'a la cogo min, cours ka ca, cours ka ca, cours ka ca. Donc an bɛna a lajɛ ka a kɛ dɔɔni dɔɔni, mais o de y'a to nin waati ninnu na, surtout sisan ye vacances waati quoi. Donc nin waati na, cours tɛna bɔ chaîne in kan kosɛbɛ. Donc vidéo yɛrɛ tɛna bɔ chaîne in kan kosɛbɛ, ni ma fili, pour que n ka se ka cours kelen préparer fɔlɔ k'o ban fɔlɔ, ka sɔrɔ n'o banna, ka sɔrɔ ka a vidéo ninnu bila, ka sɔrɔ comme ça, en attendant que vidéo o cours fɔlɔ ka vidéo bɛɛ ka ban, n ka se ka cours wɛrɛ préparer quoi. Parce que aw ɲɛ b'a la cogo min, cours ka ca. Ni ko ko n bɛ nin bɛɛ kɛ au jour le jour, a ko bɛ gɛlɛya n ma kosɛbɛ quoi. Donc o de kun don k'a fɔ aw ye bi. Donc nin de bɛ en préparation an ka chaîne in kan. N'Ala sɔnna ma, an bɛna nin cours bɛɛ kɛ, an bɛna a lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Donc n'a sɔrɔ ni cours min aw ɲɛ b'a la min ka d'a ye ka tɛmɛ min kan, aw bɛ fɛ ka daminɛ min na, n'a sɔrɔ n'a bɛ fɛ ka daminɛ réseau de la, n'a bɛ se ka n'a bɛ fɛ ka daminɛ programmation na, ou bien n'a bɛ fɛ ka daminɛ administration système na, administration système, n'a sɔrɔ ni Linux de don ou bien ni Windows de don, aw bɛ fɛ ka daminɛ min na, aw bɛ se k'o fɔ an ye commentaire kɔnɔna na. Comme ça, ni n y'a ye, donc ni min ta cayara, bon, n b'o ta quoi. N'a ou bien, bon, ni fɛn ma fɔ yɛrɛ, ne yɛrɛ bɛ kelen ta min bɛ se ka an bɛ se ka daminɛ min na. Donc k'a fɔ aw ye k'aw ni ce, aw ni baraji aw ka lamɛnni la. Donc toujours, a ye vidéo a y'a partager, c'est très important. Surtout a ye vidéo a y'a partager, c'est très important. En même temps, mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka an ka cours nata ninnu suit, donc n'a sɔrɔ n'an ma an ka fɔlɔ cours fɔlɔ in suit, mun bɛ tali kɛ informatique base kan, n'an m'o suit, n ye a playlist labɛn, a ka t'o suit, a ka t'o suit, parce que kuma caman b'o o kɔnɔna na, i n'a fɔ binaire ninnu ni hexadécimal ninnu ni octal ninnu bɛ kɛ cogo min, a système bɛ fonctionner cogo min. Surtout ça, c'est très important. Olu bɛna taa ɲɔgɔn sɔrɔ cours caman na quoi, surtout réseau la, an mago bɛna se binaire la. Donc c'est très important, a ka to suit. N'a sɔrɔ n'a ma nin cours suit, a ye taa suit yanni cours kura ninnu ka bɔ. Comme ça, an bɛna n'a bɛna an da don cours wɛrɛ ninnu na, o y'a sɔrɔ déjà dɔnniya kɔrɔlenw bɛ yen. Donc o b'an dɛmɛ kosɛbɛ quoi. Donc k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn aw ka cɛsiri la, k'a fɔ ko aw kan bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma. Salamu aleykum.